Amalmaw awni nyankuma aw bisimila joliba jabaranika aw bisimila aw ka radio joliba fana fiyen siraw ka limanaw ambaw be fo ka aw be waliɲumando aw minnu sigime ka kunnafoni gafew lakali waati kɔnɔ ni ye laada ye an fɛ yan nɔ don o don min ye kunnafoni gafew ye olu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a kanu a bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni de tɛmɛsiraw ye ka se k'a lakali aw ye bamanankan na o la an sigira kɛnɛ ka an bɛ aw fo dantɛ foli min na an b'a daminɛ ni kunnafoniw la bakurunba damadɔ ye ka sɔrɔ ka tɔ walawala aw ye taalen ɲɛfɛ min ye kunnafoni gafew la bakurunba damadɔ ye min ye lesɔr ye ale kumana faso ka fasidi sɛbɛn don a kumana a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni CEDEAO cɛ bɛnbaliya min bɛ yen an bɛ se k'a fɔ ten sabu Mali ni CEDEAO ka yetaw tɛ kelen ye bi jamana marabolo cogoya la o de la ko limanaw min ye farafina kɔnɔna la limanaw seko ani dɔnko ani an ka laadala maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ farafina kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ dɛ olu de nana min ye Mali kɔnɔna la yan limanaw kana jamana ɲɛmaw olu kuma ɲɔgɔnya ani ko u y'a mɛn k'a fɔ ko CEDEAO bɛ fɛ ka ɲangili wɛrɛ de ta Mali kama u nana kana Mali jamana ɲɛmaw lamɛn ani maliden yɛrɛ damaw ka se ka u fana fɛla fɔ ka CEDEAO jamana maa minnu bɛ CEDEAO kunna bi k'a f'u ɲɛna u ka Mali to yen sabu a bɛ ka fɛɛrɛ ɲini bi bɛn bɛ se ka na jamana kɔnɔna la cogo min na an bɛna kuma o kan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant an bɛ don ale kɔnɔ ni lesɔr y'o fɔ limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye médiateur min bɛ yen n'o ye ciden ye CEDEAO ni Mali cɛ bi Goodluck Jonathan k'ale makɔnɔnen don bi tarata in na sɔgɔmada fan yɛrɛ fɛ a kan ka na ani colonel Asimi Goïta kan ka ɲɔgɔn ye an bɛna an da don o la ko gouvernement fana ye baara dɔw bila sen kan l'indépendant ka fɔ la ka jira k'a fɔ ko sariya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kalataw ko fɔ an ka jamana kɔnɔ yan ko gouvernement ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila sen kan maa 8 o de b'a kɔnɔ olu bɛna min ye kalata baara fɛn fɛn bɛ k'an ka jamana kɔnɔ yan sariya fɛn fɛn da b'a ko la ka se ka o baaraw olu dilan an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen ko Allemagne jamana ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan ni olu bɛ MINUSMA ani EUTM kɔnɔna la ko ni y'a jira k'a fɔ u ka kɛlɛcɛ maa 1500 de bɛ Mali la yan nɔ k'u bɛna lajɛ ka olu bɔ Mali kɔnɔ ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye ko a bɛ ka dadigi kɛ u ka kɛlɛcɛw la l'indépendant ye nin kuma ninnu fɔ an bɛna a lakale aw ye sisan o mana bɔ yen limanaw a jarala k'a fɔ fasidi semaine de 5 kɔnɔna la bi ko min bɛ tali kɛ warimarasoba min bɛ yen n'u kama ko BOAD ko jɔn de bɛ yen min ye Ben Barka ale nɔna bila don nataw la a jarala k'a fɔ maa 2 tɔgɔ fɔlen don ninnu maa 2 la jɔn de bɛna jɔyɔrɔba sɔrɔ n'o ye Sulemani Waigalo ani Abdoulaye Dafe ko a ko kɔni daɲɛnen don u maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ bi Sphinx ka kuma la o mana bɔ yen min ye Nouvelle Horizon ye ale fana kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ a kɛlen don ka ɲininkali kɛ ko yalima Wagner ko kuma min n'an gunugunu kuma bɛ sen na a bɛ kalo caman bɔ sisan ko a na kɛ ko dɔ bɛ sen na limanaw maa tɛ min dɔn nka ɲininkali de kɛlen don fasidi sɛbɛn fɛ ko avion dɔ yera Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na ni min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la limanaw pankuru in kɔni diginna nka maa t'a dɔn maa min b'a kɔnɔna la ko Rusiw ka avion dɔ de don o mana bɔ yen min ye soir de Bamako ye an bɛ sɔrɔ k'a kun cɛ ni ale ye ko démocratie maa minnu ye démocratie kɛlɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan jamanaw k'olu bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka démocratie ka kisi sabu ko u ka jateminɛ na ko fɛn dɔw bɛ ka kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin démocratie fanga ma jamanaw k'o tɛ fɛn bɛnta ye u kɔni ye jɛkulu kura dɔ sigi u bɛna min bila sen kan walasa ka démocratie baaraw kisi min ye fana Kidalikaw fɛ yen nɔ a jarala k'a fɔ ko Kidal kalandenw wulilen don bi limanaw ko fo jamana ɲɛmaw k'a lajɛ u ka lakɔli karamɔgɔw bila ka taa sabu lakɔlidenw k'olu ka hakɛ ye min ye o ye kalan de ye n'o ma kɛ limanaw ko wulikajɔw bɛ sen na olu tɛna o dabila o ye soir de Bamako ka fɛlaw ye limanaw nka yan'an ka se nin bɛɛ ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn lesɔr ye limanaw kuma kelen b'a kɔnɔna la kuma in n'a nafa bɛ ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ Mali ni CEDEAO cɛ bi ko gɛlɛya min bɛ yen bi a sera sa limanaw bɛɛ de bɛ k'i da don Mali ni CEDEAO cɛ bi fasidi sɛbɛn min ye Nouvelle Horizon ka n'a fɔ lesɔr ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni CEDEAO cɛ limanaw min ye an ka laadalatigilamaw minnu bɛ farafinna bunakun kan olu de wulila ka na Mali la yan nɔ limanaw kana ko ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ɲɛmaw fɛ ko u bisimilala colonel Asimi Goïta ale fɛ kunungo
ni maaw ye maa minnu bɛ ni laadala tigilamaw don farafina jamanaw kɔnɔna la limanaw ko u y'a mɛn k'a fɔ ko farafina tilebiyanfan jɛkulu min bɛ yen n'u kama ko CEDEAO olu ni Mali jamana cɛ limanaw ko a ko kɛn bɛ sama-samani ye u ni ɲɔgɔn cɛ bi o de la k'u nana Mali la yan nɔ limanaw ni jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale y'u bisimila kunungo jamana faama dagayɔrɔ la Kulubakaw fɛ a yala k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ de ko Conseil panafricain des autorités traditionnelles et coutumières u ka ɲɛmɔgɔ ni o ye son Altesse Dada Ayiwan Kokpon Udogube ale ye Bɛnɛka ye limanaw olu de nana limanaw a bɛɛ lajɛlen ye kodɔnbaw ye minnu bɛ ni u nana Mali la yan nɔ dɔwɛrɛ tɛ ko kana Mali jamana ɲɛmaw kuma ɲɔgɔnya kana Mali jamanadenw olu kuma ɲɔgɔnya k'a jira k'a fɔ ko u ye kuma min mɛn n'o de ye k'a fɔ CEDEAO ni Mali cɛ bi sama-samani bɛ sen na u sen tɛ ka ɲɔgɔn ye jamana mara cogoya la k'a sɔrɔ dun olu yɛrɛ ye min jateminɛ o ye k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi ni CEDEAO ma o faamu Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi o ye coronavirus gɛlɛya ye Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la bi limanaw o ye lakanabaliya gɛlɛya ye ko CEDEAO ma se ka o faamu fo ka a ɲini kuma bɛɛ ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Mali jamana ma o de la ni kodɔnba ninnu ni o ye laadala tigilamaw ye farafina bunakun kan u y'a ɲini k'a fɔ ko in tɛ se ka kɛ sigi ye f'u yɛrɛ kana Mali kɔnɔna la yan u kana Mali jamana ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya min b'u kun n'u kan cɛ u ka kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ ani min bɛ malidenw yɛrɛ fɛ limanaw u k'o kuma fɔ o de la ko maa min bɛ yen n'u kama ko Théophile Tatsaga ale yɛrɛ ye u ka kuma lasela dɔ ye ale y'a jira k'a fɔ ko u ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ dɔ bila ka taa Ghana jamanakuntigi ale yɔrɔ ale min bɛ yen n'ale de bɛ CEDEAO ka kow kunna bi limanaw a ka taa kuma Ghana jamanakuntigi fɛ o de la olu fana farala ɲɔgɔn kan ka na Mali la yan ka na colonel Asimi Goita ale min bɛ Mali jamana kunna bi ka na ale fana lamɛn a ko Mali limanaw Mali ye jamana kɔrɔba de ye wa Mali y'a ɲini limanaw k'a ka laadaw a n'a ka seko ni dɔnkow ka olu kɛ fɛn min ni jamana tɔw bɛ se ka ɲɛbɔ o fɛ cogo min na a ko ye jamana min ye o man ka ye ka to yen ten fiyewu wa fɛn wɛrɛ bɛ yen min diyara olu ye Mali jamana faamaw ye min kɛ o ye ko novembre kalo tile 11 san o san Mali jamana faamaw y'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin laadala tigilamaw ma ani kokɔrɔ dɔnbaw minnu bɛ yen ni olu ye maakɔrɔw ye farafina n k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ k'o diyara olu ye kosɛbɛ wa k'u bɛ min ɲini bi limanaw o ye k'a fɔ CEDEAO kɛlen don ka ɲange minnu labɛn k'u bɛn'o ta ka ɲɛsin Mali jamana ma limanaw k'a dɔn dun ko Mali jamanadenw olu ma foyi kɛ olu ta y'a la olu de ta bɛna k'a la kɔlɔlɔ ye a ka kan CEDEAO k'i kɔfilɛ k'a dɔn k'a fɔ ni jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi gɛlɛyaw ka ca u ka jamana in faamu limanaw nin de y'u nakun ye u y'a jira k'a fɔ olu mana fan foyi dɛmɛ u mana Mali jamana ɲɛmaw dɛmɛ u mana CEDEAO fana dɛmɛ olu nakun de ye ka Mali jamana ɲɛmaw k'u lamɛn gɛlɛya min b'u kan k'o fana fɔ limanaw o de kuma fɔra min ye ni conseil min ni u k'a ma ko Conseil panafricain des autorités traditionnelles et coutumières africains limanaw dɔwɛrɛ tɛ farafina bunakun kan seko ni dɔn ko maa minnu bɛ yen olu de ka kuma ye nin ye u ko u bɛ min ɲini bi CEDEAO fɛ CEDEAO ka Mali faamu CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ u kana dɔwɛrɛ fara Mali gɛlɛya kan n'o tɛ k'a fɔ de ko Mali jamana ɲɛmaaw ban bɛ sigikafɔ ma ko min bɛ sen na sisan o yɛrɛ ye misali ye n'o ye Assise nationale de la refondation ye malidenw y'a jira k'a fɔ sigikafɔ de ka d'u ye malidenw y'a jira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya o de bɛ se ka kɛ fura ye jamana gɛlɛya ma ko munna CEDEAO bɛ tila ka gɛlɛya wɛrɛ ta k'a b'o ɲɛsin nin jamana in ma u k'a dɔn k'a fɔ jamana in y'a ɲini de u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo cogo u bɛ k'o sira de ta u ka jamana faamaw ani jamanadenw u bɛ k'o bɛn de sabati u bɛ min ɲini CEDEAO fɛ n'a sɔrɔla k'u bɛ fɛ ka gɛlɛya wɛrɛ de ta ka ɲɛsin Mali jamana ma u ka gɛlɛya in u k'a da sira la kuma ɲɔgɔnya ka kɛ bɛn ka kɛ ko la yanni dɔ ka fara Mali gɛlɛya kan tuguni limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor ale de kɔnɔna la ni l'essor y'o fɔ limanaw l'indépendant fana kumana CEDEAO kelen kan waati min na ni maa kofɔlen minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan k'u bɛ k'a ɲini ko CEDEAO kana gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin anw ma limanaw a jarala k'a fɔ ko CEDEAO ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan ye ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na Mali la bi tarata dɔwɛrɛ tɛ ko kana ko ka kuma Mali jamana ɲɛmaaw fɛ ko CEDEAO y'a ka jɛrɛ min kɛ o don ko jɛrɛ min ni u ye jaabi wulila ni kuma minnu ye u wulila ni jaabi minnu ye
ko kana o da Mali jamana ɲɛmaaw kulo kan kuma wɛrɛw tɛw limana ko CEDEAO yi kanto de ko fo Mali ka kalata kɛ février kalo natɔ tile 27 kalata min n'o bɛ tali kɛ wasaden kalata ani jamana kuntigi kalata la CEDEAO ka ciden n'o ye Goodluck Jonathan ye k'a makɔnɔnen don bi sɔgɔmada in na yɛrɛ Bamako yan nɔ walasa a ka nani na baara taabolo min fɔlen don ko o kan ka kɛ o de ye ko ni jamana kuntigi colonel Assimi Goïta a n'o kan ka ɲɔgɔn ye a yɛrɛ ni CEDEAO ka bolofara min ɲɛsinnen don bɛnko ma ni o ye commission paix et sécurité de la CEDEAO ye o ɲɛmɔgɔ min ye Jean-Claude Kassiburu limanaw ko n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in na ko u ka nakan tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw yɔrɔ CEDEAO a ka ɲɔgɔn ye min kɛ min bɛ tali kɛ décembre kalo tile 12 tɛmɛnen Nigeria faaba la Abuja limanaw o kuma de bɛna fɔ jaabi min bɔr'o la u bɛ n'o de da kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ɲɛmaaw tulo kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ limanaw ko jamana ɲɛmaaw k'u ka kalata labɛn février kalo tile 27 natɔ in na ani min ye wasaden kalata ye yɔrɔ u tun ye ɲangini dɔw ta fɔlɔ ka kɔn bi ɲɛ n'o ye jɔyɔrɔbatigi minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan CNT maaw ani gouvernement maaw maa 149 u ye olu ɲangi k'a fɔ ko olu tɛ taama CEDEAO jamanaw kɔnɔ wa fana u ka bolola fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni jamana ninnu kɔnɔna la ko olu bɛ minɛ u la yanni don dɔ cɛ nin ye CEDEAO ka ciden ninnu n'o ye Goodluck Jonathan ani Jean-Claude Kassiburu olu nakan ye ale l'indépendant kelen kɔnɔna la limanaw ko sariya dɔ tara Mali jamana faamaw fɛ sariya in bɛ ka lajɛ de dɔwɛrɛ tɛ ko k'a lajɛ min bɛ tali kɛ kalata ko baara fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ko k'a lajɛ ko ka sariya minnu b'a ko la ko gouvernement ye laseli dɔw kɛ ko ka min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi commission technique dɔ maa 8 o de b'a kɔnɔna la indépendant ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ gouvernement ye nin laseli min kɛ nin ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen maa minnu b'a kɔnɔna la u bɛna baara kɛ ni cakɛda fɛn fɛn bɛ yen k'olu da bɛ kalata ko kuma la Mali la yan nɔ yɔrɔ kɔsa in na a fɔra k'a fɔ ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni o ye organe unique de gestion des élections ye o baaraw bɛna sigi yanni o de cɛ ko sariya minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ i n'a fɔ comité national de légal accès aux médias d'État sariya in bɛna kuma o fana kan ani min bɛ tali kɛ cour constitutionnelle ale fana yɔrɔ ni kalata bɛ kɛ ale da b'a la limanaw fo ka taa se charte des partis politiques sariya minnu bɛ yen n'o bɛ politiki tɔnw olu ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ani maa o maa bɛ yen ko hali e b'i da don fangako kuma la n'i bɛ fɛ ka i kanbɔ jamana kuntigiya nɔfɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ se ka sariya o sariya bɛ yen k'o bɛ se ka i yamaruya o sariyaw b'a la ani assemblée kɔnɔna la limanaw n'a ma ɲɛ ko wasabulon sigira wasabulon maa minnu b'a kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko hali falen bi don a la sariya fɛn fɛn bɛ o kuma fɔ ko sariya in k'a bɛna kuma nin n'a ɲɔgɔnnaw de kan indépendant ka fɔ la ko maa minnu bɛ yen n'olu da bɛna don a la ministériso min bɛ yen n'ale bɛ refondation kunna ani ministériso min bɛ yen n'o bɛ administration territoriale mara cɛmabɔli ani ka taa se secrétaire délégation générale aux élections ko maa kofɔlen ninnu u bɛna sugandi nin jɛkulu de kɔnɔ ka se ka yɛlɛmani ninnu boloda jamanaw kalata ko koɲɛw la an ka jamana kɔnɔna la yan l'indépendant de ka kuma don jamanaw yan'an ka bɔ indépendant kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko Allemagne jamana ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan nɔ ni olu bɛ MINUSMA kɔnɔ ani nazaraw ka kɛlɛcɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ n'u k'a ma ko EITM ko Allemagne jamana ka kɛlɛcɛ min bɛ yan a bɛ se maa 1500 ɲɔgɔnna de ma o tilalen don MINUSMA ani EITM o de ni ɲɔgɔn cɛ ko Allemagne ka ministre min bɛ yen n'o de b'u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛcɛw kunna ni o ye Christine Lambrecht ale y'a lase dɔgɔkun laban in na ko u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali la yan nɔ k'u bɛna lajɛ ka kɛlɛcɛ ninnu u jɔyɔrɔw falen a bɛ se ka kɛ u bɛ bɔ Mali la yan ka taa fan wɛrɛw fɛ nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ninnu bɛ mun nɔfɛ o de ye k'a fɔ ko Mali la yan nɔ jamanaw ko lakanabaliya halisa dɔ de bɛ ka fara kan wa u ka jateminɛ yɛrɛ la u y'a ye k'a fɔ fana ko banbancimaw ka walejugu ko kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ta ka ɲɛsin kɛlɛcɛ dunan minnu bɛ Mali la yan MINUSMA ka kɛlɛcɛw ka taa se hali EITM olu ka kɛlɛcɛw ma u y'a ɲini sa
n'a ma ɲɛ ko lakanabaliya in dɔ de bɛ ka fara a ka don o don ko olu ka kɛlɛcɛw u bɛna lajɛ ka u jɔyɔrɔw falen yɔrɔ olu EITM min bɛ Mali la yan nɔ olu de bɛ an ka Mali armée u kalan kɛlɛ cogoyaw la wa ni fana u bɛ baara minnu kɛ k'u kalan o fɛn caman na u y'a ɲini k'u bɛna hali n'a ma ɲɛ ko baara in bɛ kɛ n'a bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a ka kɛ yen nɔ ko nka olu ka kɛlɛcɛw kɔni a na kɛ u bɛ fɛ k'u caman bɔ Mali la yan nɔ ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛ walasa u bɛ se ka kisi walejugu tigilamaw ka kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma cogo min na limanaw ni kunnafoni damadɔ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye fasidi sɛbɛn le Sphinx ale kumana Sphinx y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na baara dɔw bɛ sen na walasa ka se ka min ye Ben Barka ale min bɛ BOAD kɔnɔna la bi ka se ka a nɔna bila ni ye jateminɛ kɛ san laban in na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka sɔrɔ kunna limanaw ko ale ye yɛlɛmani dɔw boloda banki olu ɲɛmɔgɔyaw la o de ye siratigɛ la a jirala k'a fɔ ko maliden min bɛ yen n'ale bɛ BOAD o kɔnɔna la n'o ye Ben Barka ye a jirala k'a fɔ ko ale nɔnabila bɛ ka ɲini bi o de la maa fila bɛ yen nɔ ɲininkali kɛmɛ n'a sɔrɔla jɔn de bɛna Ben Barka a nɔnabila n'o ye Sulemani Waigalo ani Abdulayi Dafe ye ko a sama-samani kɔni bɛ sen na ni ye jateminɛ kɛ cɛ fila in bɛɛ a Sulemani Waigalo ani Abdulayi Dafe a bɛɛ lajɛlen ye banki baarakɛlaw de ye banki baarakɛla jolenw don sabu u ye banki warimaraso belebeleba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan min ye Abdulayi Dafe yɔrɔ ale ye BDM ɲɛmaya kɛ san 21 Sulemani Waigalo ale fana ye BNDA o ɲɛma kɔrɔ fana ye yɔrɔ ni maa fila bɛɛ lajɛlen ye banki ɲɛmɔgɔbaw y'an ka jamana kɔnɔ Sphinx ka fɔ la k'olu tun ye kunnafoni kɔrɔ dɔ di waati dɔ la k'a fɔ ko min ye Abdulayi Dafe ye ni a ye banki baara kɛ san 21 min ye BDM o ɲɛmɔgɔya la banki fɔlɔ min bɛ yen ni o de ye Mali ka banki ye limanaw warimaraso don a jarala k'a fɔ bi ko ale Sphinx ale tun y'a ɲɛfɔ k'a fɔ min ye Abdulayi Dafe ye ko a bɛna Mustafa Ben Barka ale nɔna bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la BOAD o kɔnɔna la nka hakilila jiginna min ye Mustafa Dafe yɔrɔ a ye secrétaire général kɛ jamana ɲɛmɔgɔyaso la Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la wa fana ko ni waati in na a na kɛ yɛrɛ ko avion jamanakuntigi ka avion min n'a sanna n'a kuma cayara wa a jala k'a fɔ ko sariya yɛrɛ kun wulila Abdulayi Dafe nɔfɛ waati dɔ la ko nka cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la a na kɛ maaw bɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen ni olu n'a ka sun olu bɛ ka a ko lajɛ ka se ka jisuma kɛ o ka fɔlɔ nka limanaw Sphinx ka fɔ la ko n'a sɔrɔla sariya bɛ Abdulayi Dafe nɔfɛ o ko la a na kɛ o de bɛ ka ale ka ko sumaya min ye BOAD a ka se ka kɛ o ɲɛmɔgɔ ye nka min bɛ tali kɛ fana Abdulayi Dafe maa don maa min ni limanaw ni ye banki ko kɔni fɔ an ka jamana kɔnɔna la yan maa don maa n'a tɛ to kɔ fiyewu a jala k'a fɔ bi minisiri min bɛ yen n'ale bɛ an ka sɔrɔkow kunna ale ye yɛlɛmani caman de boloda banki ba minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali tɔgɔ la i n'a fɔ BDM BMS ani BNDA olu ɲɛmɔgɔw ka olu yɛlɛma a jarala k'a fɔ min ye BDM yɛrɛ kɔsa in na ale ɲɛmɔgɔ ni o ye Birahima Amadu Hayidara ye ale nɔna bila la ka sababu kɛ ko o kun kan ka taa retraite a kan ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la o mana bɔ yen nɔ min ye directeur général min bɛ BMS fana tɔgɔ la Alioune Kulubali ale fana ko ale nɔna bila la ka sababu kɛ ko a ka baara taabolo n'o ye banki yɛrɛ mara cogoya ye o kuma ɲɛ min ye Sulemani Waigalo ye ale kun ye BNDA o ɲɛmɔgɔ ye kɔsa in na ale fana nɔna bila la limanaw ka sababu kɛ hali n'a sɔrɔla ko maaw kun y'a fɔ ko a ka to BNDA ɲɛmɔgɔya la ko nka transition maaw olu y'a wuli ka bɔ yen ka maa wɛrɛ bila a nɔ na an bɛ don min na ko bi a jala k'a fɔ ni cɛba fila in n'o ye Sulemani Waigalo ani Abdulayi Dafe ye ko ɲininkali min bɛ yen ni Sphinx y'o kɛ jɔn de bɛna Mustafa Ben Barka a nɔna bila BOAD a kɔnɔna la nka min ye Abdulayi Dafe limanaw k'ale ni ɲɔrɔn siritigɛ ka surun kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin ale ma ayiwa ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ le Sphinx ale de kɔnɔna la n'an bɔra Sphinx kɔnɔ an bɛ don Nouvelle Horizon ale fasidi sɛbɛn kuma na a y'a jira k'a fɔ limanaw ko ŋunuŋunukan min bɛ sen na ni a bɛ bɛɛ lajɛlen nɛ kan
limanaw k'a fɔ ko min ye Rusiw ka kɛlɛcɛ minnu bɛ n'o ye kɛnyɛrɛye kɛlɛcɛw ye ni o ye cakɛda ye u k'a ma ko Wagner limanaw Wagner ko kuma min bɛ senna n'a fɔra k'u bɛna Mali la yan ɲininkali kɛlen don ko a na kɛ a nani ko kuma min fɔra n'a sɔrɔla ko yɛrɛ ni tiɲɛ don o de ye ɲininkali yɛrɛ ye o la sa kumaw kɔni bɛ senna bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a ko la ko nka limanaw ko ayiwa avion dɔ de yera Bamako pankurujigi kɛnɛ na min tɔgɔ dalen don Modibo Keita la ko nin y'a a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan ŋunuŋunukan minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali la yan k'a fɔ ko yɔrɔ a kuma yɛrɛ bɔra Ngilɛw ka kunnafonidi sira dɔ de fɛ o de ye sigana in fɔ k'a fɔ ko Mali jamana ani société paramilitaire russe n'u k'a ma ko Wagner k'olu y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ k'a ka lakana kalifa ni kɛnyɛrɛye cakɛda in na nka limanaw an ka minisiri min bɛ yen n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Abdoulaye Diop ale bɔra ka kuma in ka nkalontigiya k'a fɔ ko tiɲɛ t'a la ko maa dɔw de bɛ yen minnu bɛ ka Mali jamana tɔgɔ tiɲɛ nin ko in na k'a sɔrɔ nin ko tiɲɛ t'a la nka limanaw o kuma fɔra nka a jarala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni kalama olu y'a jira k'a fɔ ko Rusiw ka avion dɔ bɛ yen o yera Bamako pankurujigi kɛnɛ na avion in tɔgɔ de ko Tupolev TU 154M ale yera Bamako pankurujigi kɛnɛ na limanaw ko décembre kalo tile 19 tɛmɛnen in na nka sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ a nana sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ ka dugu jɛ ntɛnɛn sɔgɔmada joona la limanaw ko nka avion in nana a n'a ka tila ka segin Sima Kɔrɔya si a jarala k'a fɔ ko avion in n'o ye pankuru in ye n'o ye min ye Tupolev TU 154 ye ko maaw de tun b'a kɔnɔ maa minnu yɛrɛ n'olu ma sidɔn maa suguya minnu don nka limanaw nin kɔni na k'a siɲɛ filanan ye avion Rusiw ka avion pankuru min n'a yera Mali la yan nɔ ko nin na k'a siɲɛ filanan ye nka siɲɛ fɔlɔ kun ye pankuru min ni o nana ni hélicoptère naani Mi 171 yɔrɔ olu yɛrɛ sanna Mali jamana fɛ olu nana de walasa ka na kɛlɛkɛminɛnw don ka na an ka finitigiw ma walasa u bɛ se ka kɛlɛ kɛ n'a ye cogo min na nka n'o tɛ limanaw ka avion filanan wɛrɛ ye min ni maa t'a dɔn o nana kun min na ko nka a na kɛ pankuru in ye Rusiw ka finitigi minnu bɛ yen n'o y'u ka armée de l'air ye olu ka pankuru dɔ de don ko a na kɛ maaw de don n'o ye taamakɛlaw ye olu de tun bɛ pankuru in kɔnɔna la nka hali sini limanaw a ma dɔn k'a fɔ maa fasuguya minnu tun bɛ pankuru in kɔnɔna la limanaw a kɛra Wagner kɛlɛcɛw ye wa maa wɛrɛw don wa maa kɔni ma kɛ ala ye k'a dɔn fɔlɔ a ko kɔni limanaw ɲininkali de kɛlen don n'a sɔrɔla Wagner ko kuma min fɔra ni nin yɛrɛ de don o de ye ɲininkali yɛrɛ ye limanaw aya kuma filɛ dɛ an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye Soir de Bamako ye limanaw an bɛ kunnafoni kuncɛ ni ale ye k'a jira k'a fɔ ko démocratie maa minnu ye démocratie n'o ye bɛɛjɛ fanga ye o kɛlɛ kɛ limanaw a bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la yan cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu y'a wulikajɔ kɛ acteurs du mouvement démocratique k'olu bɛ fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma bi limanaw ka démocratie ka kisi sabu u ka jateminɛ yɛrɛ la ko a bɛna fɔ ko dankari bɛ ka kɛ bɛɛjɛ fanga la Mali la yan bi o la sa ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna min ye démocratie fanga kɛlɛba belebele min n'ale minɛnen bi Dr Umar Mariko a jarala k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲuguɲugu n'a ɲɔgɔnya wulila yen nɔ de a jarala k'a fɔ démocratie kɛlɛ maa minnu y'a kɛlɛ kɛ ko u bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka fɔ la ko kɛlɛ min kɛra ka joli bɔn ka dan ni bɛɛjɛ fanga ye an ka jamana kɔnɔ ko maa kelen tɛna se ka wuli limanaw k'i sen tereke o fanga kan o de la u ka fɔ la ko sɔrɔ min kɛra bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la limanaw jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma collectif de défense des acquis démocratiques n'u k'a ma ko CODEF AD olu de farala ɲɔgɔn kan ko f'u ka bɛɛjɛ fanga ale kisi ka bɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka limanaw ka dankari k'a la a jala k'a fɔ ko bureau dɔ yɛrɛ sigira a ko siratigɛ la ka ban o ɲɛmɔgɔya bɛ Parina o secrétaire général Djigiba Keita n'u k'a ma ko PPR ale bolo a jala k'a fɔ ko bureau dɔ fana sigira a ko siratigɛ la ɲɛmaa dankan 3 bɛ yen olu bɛ o kɔnɔna la Mohamed Ageratan ani o y'a ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye Bakari Mariko o y'a ɲɛmaa dankan 2nan ye Maïmouna Kulubali o ye 3nan ye
a jarala k'a fɔ fana kuma lasela minnu bɛ n'o y'u ka porte parole ye min bɛ tali kɛ politique tɔn PS Yelenkura o ɲɛmaaba n'o ye Amadu Koyita ye ka taa se Sadi tɔnden dɔ Babaru Bokum o fana bɛ a ko hukumu kɔnɔna la ninnu ka wulikajɔ u kalenkan ye limana ko bɛjɛ fanga min bɛ yen n'a bɛ Mali kɔnɔ bi ko san 1991 ni wulikajɔw kɛra limana ni maaw ni tora a ko da fɛ ko u wulikajɔ tɛ se ka kɛ fufalaki ye bi o de la u kalenkan don ko f'u ka démocratie fanga a kisi sabu ka fɔ la ko jagoya fanga min tun bɛ yen n'o ye Musa Tarawele ka jagoya fanga ye san 1968 ka n'a bila san 1991 la ko wulikajɔ minnu kɛra ka o fanga daga ta ka bɔ mɔgɔw da la ko maa dɔ bɛ yen i n'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga imana ko ale ka kumakan dɔ kɔnɔna la k'ale bɛ ka kumaw fɔ min bɛ dankari kɛ démocratie fanga la bi ninnu ka wulikajɔ min ye nin jɛkulu ye u ko u tɛna sigi fiyewu sabu olu ka fɛla la ko maa min bɛ yen n'ale bɛ ka Musa Tarawele ka politique tɔn IDPM o tiɲɛ ta bi ka i sen tereke démocratie fanga kan k'olu ɲɛ bɛ o de la wa u tɛna u sigi ka ko la ye wa u ka fɔ la baara de daminɛnen ye nin dɛ démocratie kɔni maa maa bɛ yen k'i b'i yɛrɛ ye a kɔnɔna la ko wele bilalen don bɛɛ ma bɛɛ ka na a jɛkulu ale kɔnɔna la Suwadi Bamako ale ka kuma la halisa alimanaw ka kunnafoni kuncɛ k'a jira k'a fɔ lakɔliden minnu bɛ yen n'olu bɛ Kidal jamana kɔnɔ Kidal marabolo kɔnɔna la limanaw Kidal kaw fɛ yen u ka wulikajɔ kɛra kunungo ntɛnɛn ko Kidal ye marabolo ye Mali ka marabolo don k'olu tɛna sɔn fiyewu olu ka hakɛ ye min ye n'o ye kalan ye limanaw u ka bɔsi ka b'u bolo sabu ko kabi gɛlɛya nana Mali la yan nɔ san 2012 Kidal marabolo tonba yɛrɛ ma lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu de bɛ a bɔ u yɛrɛ la ka kalan kɛ kalandenw kunna olu tɔn bɛ o bolo de ka bi n'a y'u ja waati min na u bɛ kalan kɛ n'a m'u ja waati min na u tɛ kalan kɛ k'a sɔrɔ dun limanaw jamana ɲɛmaaw de kan ka lakɔli karamɔgɔw ta k'u bila ka taa Kidal mara kɔnɔna la walasa u bɛ se ka kalan kɛ kalandenw kunna cogo min na sabu u yɛrɛ ka fɔ la ko o de ye hakɛ yɛrɛ ye hakɛ min n'u bɛ k'o ɲini bi u ye taama dɔ kɛ kunungo taama in kɔnɔna la u k'u bɛ fɛ ka u ka nisɔngoya jira jamana faamaw la k'a dɔn k'a fɔ bi ko Kidal kɛmɛ yɔrɔ ye bi jamana faamaw k'u bɛ ka ɲinɛ olu kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabi san 2012 limanaw u ye kulekan fɛn fɛn ci kulekan in ma mɛn nka u kɔni ko u ye taama min n'u y'o kɛ kunun taama in tɛna danni ma sabu k'u bɛna ɲini yɛrɛ maa o maa bɛ yen k'u ka kuma bɛ se ka lamɛn yɔrɔ min na k'u bɛ taa ye ka taa kuma da u tulo kɔrɔ walasa min ye Kidal kalanko ye u ka lakɔli karamɔgɔw bila ka taa n'u ma se ka hali foroba cakɛlaw bila ka taa u kɔni ka se ka lakɔli karamɔgɔw bila ka taa min bɛ se ka taa kalan kɛ olu kunna walasa denmisɛnninw bɛ se ka bɔ yɔliyɔli la cogo min na limanaw e ko an tɛ kunnafoni bila nin kan yan an sera ka min lakali aw ye ka bɛn nin waati ɲɛ o ye nin ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ